aw jindo nana bi non ne retiga fui fa mana tiana tiga lawa na fora ne ni fa rete be ala te siga boro ga ante fui ga nyon fe e ka chapi la gaman chapi na fa be si ube tim nyon fe ube fembe ube boro ga très bien mais ne ni fa ai ha ton ne be sira do du gono tu ne tenga ju ha ju na maturu toro mo mbere mo wara siga ju ga yulu di ma chum nata maro tuma ne me yere nyinga na mo so ne chenyere ne faere do ese ne wula wule gi ga boro gene fe ai abine boro do no kana bugo fambe bon imagine ibito na ni de ma ke accidental avec moi hein ite sigine fe ite boro gene fe ita ro mi beneka dugu meneka itu do ni mana do papia bota Paro ali ala ko mane fawa bilai ala ko mane fawa kwa ka be bani shingile ko papi moi ça va mais ça va papi ne ga kuma be me ni ye na nyini nga sano e bolo ju fuite la ni fate yoro e fabi ka genetique fen fe ke papa bebe kiri kama abi soli ga wuli fen fe la bebe ka kiri kama abi ka kiri ga nyom na le te jombi ajigi e joyi sira munu be e koro o tato ko mo ko fene ba jigi dai ka ne papi e di ba yi di fala jogo min be ela o te jogo yere ede ba yi di fala ki se ga doke mo yentara ga jogo na maturu ama jogo ma ne fa ye tura ga yele efe ke ka ko kata be mo yere la papier te changer mama e kan tirige chapitre nu lage o fa no wosi we boroge me poti boroge ne fa ti fui abu kan bu ko toron papi e be mi ki fala chapitre bo ga fala jani ga fogo karsa ni karsa gere no nyogona wala fa gere no nyogona ni den sago kai ba sago kai de e fa be asigi ya sogoma fo shu e papi be bogata gere ni la de la ali sigi fa kere fa dungle ko papa kabita mo parce que ga jugune maro ga mani so gere aga jugi ma o de bi kunaw me ama jugi ma de fait ka be kuna ka ga jugi ma o la ite geri fala suno mo ne re mi e bayre wallahi fabi fera tamenika parce que moi c'est fabi se ki corriger ka kojugu kila kashi ni bi janye to ndusukuna kham pour aka kone di yibi ko langulun ke ki toyi o ti nyali sirayo e bolo ne fati fe ki be militi kilenke ana kunti fe abi person ki kona ki fa menia ya lisa abi ke e musala ka imana mi ke na manya ki corriger abi feri kana jigi falare aba juri fe amandi din masa shi ki din ita nyokona fo emi e chema yedi ni fa kanga keteri na ko mi mara ko dabla parce que na le te dum na edebi mais na nyebe ela taganie tanyo kelende yikoro ebe ka sigin ko barawle ke isi ga jate min doro e fabi solika wulia chokoroba to kata barake kana ni wari sokonya e sera yoro mi e seri ba i fa bolo boli barala de i kana bolo bo barala mais au moins e kanga dépenser do ke so yone i fa manga wololula mais mo cheme ne ti baralo e ti barale ma nyini nga barake o est ce que ya fi fa ma ko mi fa ka barake i ma fi fa ma ki mi fa ka barake wa mandi e re papi ka barake mogo den joli be barala bi ufa mudo barala o ba mudo barala udu skolo de udo barala
ni m'i bolo fɛnɛ da i kunna ten ne kɔni ni y'a hali ba i bɛ ne faga ni dusukasi parce que min mana na wuli ko muso juguden e fa yɛrɛ mana wuli o bɛ kuma sugu bɛɛ fɔ ne ma e nɔfɛ ne tɛ se ka ba i la o i fa bɛ ba i la mais ne tɛ ba i la nka a mana kɛ cogo o cogo i sigi k'i miiri k'i hakili jagabɔ ka ɲɛ cɛya tɛ dɔrɔn ye n ko ka n jɛ ka taa n sigi gɛrɛn na walima n bɛ kulusi yɔrɔ n b'a kɛ tan cɛya ye dusukolo de ni dusu t'i la i tɛ cɛ ye i fa bɛ k'o sira de don i kɔrɔ diɲɛ tɛ laban k'a kɛ n ka jango ye n fa k'a kɛ k'a d'i ma i ba k'a kɛ k'a d'i ma kunnadali b'o bɛɛ kɔfɛ mais i yɛrɛ mana dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ i wɔsi la kunnadali t'o de kɔfɛ o y'i halala de dɔ kɛra dɛ n'i m'a lajɛ ka dɔ k'i yɛrɛ ye i ni mɔnɛ de don wa i k'a ɲini k'i fa dɔn i fa ye degun o degun b'i fa la e de bɛ se k'a ta ka bɔ a kan a ɲɛ jɔyɔrɔ ye e de nka n'i y'i yɛrɛ kɛ den langolo i b'a faga ni dusukasi ye i ka da ye ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan nka i jogo o de bɛ k'i nege bɔ a la e fa ma kɔlɔkɔlɔ ma ɲumatɔ kɛ e kelen ni pe nɔfɛ e ka ekɔli sarali i fa i wololi ka se bi ma i dumuni i fa i fɛrɛbɔ i fa o tɛ se ka goya e ye wa e tɛ se ka goya o ye ni i ye den goyatɔ y'a mansa ye jogo dɔ b'i la n'i y'o jogo fali i n'i fa bɛ bɛn nka n'i m'o jogo fali ne b'a dɔn i fa ye cɛ min ye a karalen don ka ja i kɔ a b'i haramuya ka bɔ a ka ɲɛnamaya la bari i salen n'i ɲɛnama tɛna fosi tiɲɛ ye o ɲuman ye min ye i bɛ min kɛ k'i sigi hali ne kun ka sara a don ta bɔtɔ k'e ka hakili ɲuman jigin i kɔnɔ n'i y'o kɛ sisan i n'i fa bɛ ɲɔgɔn ye sinon i bɛ ka fɛn fɛn fɔ o si t'a solution ye yɛlɛma de o dɔrɔn de ye nin solution ye n'i yɛlɛmana o kɔni o bɛ diya ne ye n'i ma yɛlɛma fɛnɛ papi i b'a k'i yɛrɛ la. Mama y'a mɛn. N y'a mɛn dɔrɔn tɛ n'i falen na o bɛ diya ne yɛrɛ kɔni. Mama taa reposer kɔmi. Taa i reposer ne yɛrɛ bɛna wuli ka taa sugu la ka na. Allez. Ah, Ça va? Ça va. Basi la? Basi foyi tɛ yen. Ko bɛ cogo di? Ça va. Sunɔgɔ? Maa bɛ kɛ cogo di? Cɛ, i ka ŋana dun? Ne y'a mun permis tuguni ŋana fɛnɛ. Ŋana minɛ ŋana tɛ belebele. Baba ye fɛnɛ sa. Abi? A taara a ka chambre kɔnɔ. A ka chambre kɔnɔ? A donc a dalen bɛ sunɔgɔ la? A bɔra k'a bɛ taa reposer dɔɔni. A wele ɲinɛ, ne ko b'a la. Papi! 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 Ah? Na. Vanille. Ah oui, ça va? Ça va. Basi tɛ yen? Basi foyi tɛ yen. Ne ko n bɛ k'i reposer. Awɔ. Sunɔgɔ? Awɔ. Donc i ka barakura yɔrɔ a ka fisa? Hein? Non, c'est bien. Hein? I b'a dɔn olu ka baarayɔrɔ in non u bɛ mɔgɔ bonya u b'i bisimila ka ɲa et puis avantage b'a baara la quoi. Denmisɛnnin n'i y'a daminɛ joona dɔrɔn awɔ i bɛ lafiya quoi. N'o de f'i ye i b'a dɔn c'est à dire i bɛ min kɛ yala ni fɛngɛ ninnu ye n y'a f'i ye i ka baara kɛ n'i ye baara kɛ foyi tɛ mɔgɔninfin yɛrɛ mun nafa ni baara tɛ baara de bɛ adamaden lafiya baara de bɛ adamaden dɛmɛ baara de bɛ c'est à dire i bɔ i fadenw cɛ la baara de b'i lafiya n bɛ min f'i ye baara in ta seere la dɛ baara in ta seere la i k'a kɛ sɛbɛ la n'i y'a kɛ sɛbɛ la a ka ca ala fɛ e bɛ lafiya ne bɛ lafiya
vraiment ni sera k'i muɲu ka sabali i bɛ tɔnɔ bɔ quoi et puis i bɛ yɔrɔ min na n bɛ min f'i ye a jama man ca baara in jama man ca ni i sɔnna k'i kolo i ka patron ye dɔrɔn n b'a dɔn cɛ min don ne n'a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ san caman cɛ min don ni kolo a ye dɔrɔn a ka ca ala fɛ i bɛ se ka baarakɛyɔrɔ in yɛrɛ ɲɛmɔgɔya sɔrɔ quoi y'a ni papi filɛ nin ye bon il est intelligent a hakili ka di a hakili ka di et puis a ka di ne ye quoi a ko ka di ne ye ne bɛ fɛn o fɛn kɛ f'a k'a dɔn n bɛ k'a kɛ de a yɛrɛ ka hɛrɛ de kama y'a ni ma se papi ye baara de sɔrɔ a papi ye baara de sɔrɔ a ne dabali ma ban n t'a dɔn papa bɛ ka min fɔ yɛrɛ ko cogo di n'i ye baara sɔrɔ o fana bɛ ka sɔrɔ ne t'o kalama e t'o kalama cogo ni ne dabali ma ban ne tɛ foyi kalama papi bɛ mɛ baara de ne ye baara o bon cɛ mana papiye d'e ma cɛ dɔ ye papiye dɔ d'e ma ne ma cɛ bila ka na ni papiye n ka na papiye fɛn awɔ jeune dɔ nana bi ni mun y'o a nana k'i pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna ka jama-jama ka ne lamisɛnya ne fana ko mun bɛ yen a ye document dɔw yira ne fana ko k'a ka taa ko ne da la ko ne mago t'a la a nana ka ne dɔgɔya ne ko ne to o manamana ko ninnu na ne ko k'a ka taa ko ne da la n bɛna jamaya kɛ ne mun na an fɛ yen ko mun ko k'a taa ko ne da la ne y'a gɛn a taara i y'a kɛ a nana ka ne dɔgɔya ka ne lamisɛnya ne ko an fɛ yen bɛna ne dɔgɔya cogo jumɛn k'a b'i pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna ne ko ne y'a ka document dɔ jida ne ko k'a ka taa ka bɔ i ye document fila kan ne y'a fila ka gɛn ka taa ka bɔ i ni ce i ni baraji ala k'i sara i y'a gɛn donc ne ka sɛgɛn n ye sɛgɛn min kɛ walasa ka baara ɲini e ye o kɛra fu ye han ka tɛ nin fati ka baara ɲini a ye baara ɲɛnama ba a mɔgɔ bila ka na a bɛna document d'a ma a b'a signé dɔrɔn a bɛ taa ɲɔgɔn fɛ a bɛ taa baarayɔrɔ yira la k'o tigi nana ko jama ale y'a faamaden ale y'a genre ale ye papier fila n yɛrɛ ma bɔ o kalama fugariden e ye papier fila kan ni y'a fiyɛ nin tɛgɛ don dala den fo k'a sa b'i la yala tɛ don dala fo ka den wuli e tɛ don dala papa ka n'o fɔ sa ni ala de b'a dɔn ɲini min kɛ pour que ka baara in sɔrɔ a bɛ yɛlɛma sa mɔgɔw bɛ ka baara ɲini u bɛ kalan kɛ diplôme baw b'u bolo olu b'u yɛrɛ faga baara ɲini na u tɛ ka baara sɔrɔ e sigilen bɛ fugaridenya sunɔgɔ la i ba kɛrɛfɛ i bɛ ka n ka wariw suɲɛ i bɛ k'i sago kɛ n na ne bɛ taa baara ɲini e ye walasa i ka bɔ o la e tɛ ɲɛbɔ mɔgɔ fɛ e tɛ ɲɛbɔ diɲɛ fɛn foyi fɛ k'i da so kɔnɔ baara papiye bɛna d'i ma i b'o fili k'o tigi gɛn hakilila k'i bɛ si kɛ ne kɛrɛfɛ hakilila ko ne bɛ n si kɛ e balo de la walahi ne tɛ n si kɛ fugariden balo de la o tɛ kɛ abada i yɛrɛ y'a mɛn k'a ye baara ye k'a ye cɛ gɛn denmisɛnniya de y'a sɔrɔ sa awɔ denmisɛnniya min y'a sɔrɔ a b'a si kɛ denmisɛnniya ne t'a balo ne tɛ si kɛ a balo de la o banna n t'a n si kɛ fugariden balo de la wa bilayɔrɔ ɲini ka fugariden na bilayɔrɔ ɲina na ne tɛ n si kɛ a balo de la fugari balo de la abada le si i ɲɔgɔnna bɛ jɔn bolo k'a fa lafiyalen tɛ e ɲɔgɔnna bɛ du o du kɔnɔ i b'a sɔrɔ cɛkɔrɔba dalen don a lafiyalen don i bɛ taa baara kɛ ka na i fani ba ka balo i yɛrɛ kana bɔ ka taa baara ɲini ne de wulila ka taa baara ɲini ka na di e ma baba ko ye dɔɔnin-dɔɔnin ne sa e ka dusukasi tɛ ne faga o walayi i ka dusukasi ne faga o tɛ kɛ mɛ n'i tɛ ne faga i ni ba a bɛ taa ka bɔ n ka so ne faga dusukasi la wa ne tɛ fugariden balo n tɛ n si kɛ fugariden balo la walayi n b'o f'i ye papi an bɛ kuma min na sɔgɔmada in na an kɔrɔ a dɔ tɛ nin n'i m'a lajɛ papi bɛ ne faga ni dusukasi ye dɛ cɛ nana ka na pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna ko ne papi ni n tɛ fɛ i fa ka dɔn k'a fɔ ko n dusukun bɛ ta kan n'i nɛn ta ka daga manamana kan fɔ b'i fugariden fara sisan e ye mun den sugu de
que ka kɛnɛya e kunkolo ba I kan da la kɔni e dangadi filaw mɛ ka baara kɛ ka bɔ dugu mana jɛ fu sena sabaraw bɛ tigɛ baara ɲini fɛ e jɛ fa bɛ taa ɲini ka na d'e ma k'o tigi nana pɛrɛpɛrɛ e kunna wallahi ne mi yɛrɛ kɛ den ɲɛnama ye fa kelen tɛ i tɛ ne faga ne ka dusukasi ye koyi n'a ma ɲɛ i bɛ to n ka taga minɛ ta parce que ne tɛ faga i nɔfɛ n ye bolongo dusu de bɛ e kɔnɔ ja ye ŋuna talen don dangadi aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafina jaw ɲɛnɛmaya. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Majusin Para an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ